Bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min min na walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la an b'a fɔ ko ni o kumaselen Sheikh Mahamadu Lamine Dème Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔnden dɔ don diinɛ ɲɛmɔgɔ in sababu la Banankɔrɔkaw garijɛgɛ donna station radio dɔ la Sanankɔrɔba arrondissement la radio in tɔgɔ dara radio Bate FM a nɛgɛjuru sɔrɔ sira o ye 96.1 MHz ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a kolomo karili o baaraw sigira sen kan ka bɛn alamisadon avril kalo tile 23 ma Banankɔrɔkaw fɛ yen nɔ mɔgɔba caman o bɔra ka kɛnɛ in lasɔrɔ diinɛtigiw ladatigiw ka fara dugu ɲɛmɔgɔw kan bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in seereya Samayira Sanogo ani Baba Keyita ka sɔrɔlen don Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la. Kunnafoni sira kan arajo de ye kunnafoni di sira ye min ka nɔgɔ wa a bɛ se maa kunnafoni ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a ka ja a bɛ kɛ sababu ka maaw kunnafoni minnu ni dugubakɔnɔnaw ka jan waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ tuma min na ni kunnafoniya kan ka di o ma ka sanga ni o de ye nafa ye Sheikh Mahamadu Lamine Dème a ye wulikajɔw kɛ walasa ka arajoso dɔ dayɛlɛ Banankɔrɔ kɔnɔna na min bɛ wele arajo Bate FM min bɛ se kɛ sababu ka kunnafoni ta k'a cari Banankɔrɔ ni a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen nɔ kɛwale don min sɛbɛkɔrɔ taari la dugumɔgɔw yɔrɔ minnu y'a yira k'a fɔ nin na kɛ sababu ni ka ŋɔni bɔ olu sen na kunnafoniko nasira kan o de la kɛnɛ in baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna ni alikuranɛ sanuma kalanni ye ni ka sɔrɔ ka sanga kelen tasi bila tugu o la ka ɲɛsin maa ma minnu gɛrɛsɛgɛ kɛra coronavirus banakisɛ ye. Maire tɔgɔ la ko k'a yira Mohamed Lamine Dème na k'a fɔ a ye arajoso min dayɛlɛ nin a bɛ belebeleba fara ale ka baarakɛminɛn kan sabula a b'ale dɛmɛ commune kɔnɔ a ka kunnafoniw jɛnsɛnni na sigida kɔnɔ jamana yɛrɛ tɔgɔ la donc ko k'o foli belebele kɛ promoteur ye a y'a bolola nafolo min bɔ ka don a la nafolo Ala k'a yiriwa a bɔra nafolo min na Ala k'a yiriwa arajoso in a b'a ɲini sigidalamɔgɔw fana fɛ Elhaji Mohamed Lamine Dème kɔni y'a ka nafolo de bɔ k'a don a la mais a lakɔlɔsini a latɔbɔtɔli k'a kɛ ka san sɔrɔ ka fɛn kɛ o dépend don communedenw na ka sanga ni arajo nafa ye ani jɔyɔrɔ min bɛ a la ɲɛnamaya kadira kɔnɔna na jango kunnafoniko nasira kan Sheikh Mahamadu Lamine Dème y'a yira k'a fɔ ale ma baara in kɛ foyi kama fana kɛra ale jɔyɔrɔ ye min ye faso jɔli la ni o tɛ ko wa ni baara in laɲɛnamayali fɛ ana kɛ sababu ni ka dɔ bɔ baara kontanya la jamana kɔnɔna na o de kadira kɔnɔna na a ye wele bila jamana den bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka wulikajɔw kɛ ni ka ni hakilinaw ɲɔgɔnw cari jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka baara di jamana kɔnɔdenw ma. Ne bɛ se k'a fɔ Ala de ye n ci n k'a kɛ ani jamana kanu ani b'a fɛ ka fara jamanaden ɲumanw kan faso jɔli la ani ka kibaruyaw jɛnsɛ communication ye fɛn o fɛn ye a bɛ kɛ arajoso in na ni Ala sɔnn'a ma ɲuman kɔni mais mɔgɔ tɛ nin n'a kɔnɔ mɔgɔ tɛ kɔrɔmatigɛ fura tɛ feere a la inshallah a nafa tɛ ban fɔli la mais emploi créeli b'a la kibaruyaw jɛnsɛli b'a la jamana dɛmɛni b'a la. Jamana ka nɔrɔbila Sanankɔrɔba mara kɔnɔna na o nisɔnjɛlen ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Sheikh Mahamadu Lamine Dème ma ka sanga ni a ka wulikajɔw ye su ani tile minnu b'a la ka kɛ a fɛ ka ɲɛsin Banankɔrɔ ani a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma ni k'a sɔrɔ k'a yira a la k'a fɔ ko u bɛ a ka bila la su ani tile walasa laɲini minnu bɛ a fɛ olu ka se kɛ sɔrɔ fɛn ye. Nisɔndiyalen don a radio inauguration la bi. D'abord parce que a nana bɛn ni bana dɔ ye ni population yɛrɛ ta la ka da bana in na radio in bɛ se ka rôle caman jouer ye Sanankɔrɔba commune na a n'a arrondissement bɛɛ pour que mɔgɔw ka faamu ko bana in man ɲi an yɛrɛ t'a fɛ bana in kɛmɛ n y'a f'i ye cogo min na mais nisɔndiya an ye studio ninnu visiter an nisɔndiyalen don sisan vraiment Ala ka kɛ hɛrɛ ye a tigi bolo mais ne ye kankari kɔni min da
u ka journaliste ni animateur ɲɛnamaw recruter ye pour que radio bara in ka se ka sanga sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ o de jɔyɔrɔ ka bon n'a bɛɛ an ka dɛmɛ ye min ye ni dɛmɛ y'an wele su ni tile diyagoya an b'a dɛmɛ parce que mɔgɔ min don a ye baara ɲuman dɔrɔn de kɛ Sanankɔrɔba arrondissement in kɔnɔ. Ruban symbolique tigɛlen Sanankɔrɔba sous-préfet fɛ ani ka munumunu salo kɛ radio Bate FM fiɲɛ turukala 96 a n'a kungafɛn kelen jojan fɛ walasa ka se ka taa ɲɛda radio minɛnw ni a sokɔnɔna kan fa ka taa se duwawubaw kalalen ma olu de kɛra kɛwalew ye ka baara in kuncɛ. Association pour la promotion de la santé, de l'éducation et de la culture Djekulu u ye dɛmɛ kɛ ka tɛmɛ ni u ka tɔn yɛrɛ maɲɛma ye ŋaniya jira kɛra ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni olu ka baara bi ɲɛsin saniya baaraw ma lafiyabugukaw fɛ yen nɔ ni saniya minɛnw caman dili ye i n'a fɔ komi kashinew min bɛ kɛ sababu ye ka n'u ni da datugu tɛgɛla ganw safinɛw o ni a ɲɔgɔnna caman minɛn ninnu dili a bi don coronavirus fiɲɛbana kɛlɛli de dafɛ kɛnɛ in yɛrɛ sigira sen kan ka bɛn alamisadon avril kalo tile 23 ma lafiyabugukaw fɛ yen nɔ Amadu Kamara ani Abdoulaye Sogodogolu ka sɔrɔlen don. Ni lajɛrɛ min filɛ nin ye n'a bi don ɲɔgɔn dɛmɛ kadira kɔnɔna na ni a hakilina ɲuman bɔra Association pour la promotion de la santé, de l'éducation et de la culture n'a ɲɛma ye Elhaji Dantuman Goyita ye u y'a kanu ka lafiyabugu ɲamatɔn baarakɛlaw muso ni cɛ minnu bɛ yen wotorotigiw ka se k'u dɛmɛ ni kɛnɛyaminɛnw diliw ma u k'u yɛrɛ kɔlɔsi bana cɛjugu min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye coronavirus ye ka ganw masques buluzuw ani safinɛjiw caman d'u ma. Ayiwa bana min wulila sa ko coronavirus a fɔra ko bana in ko nɔgɔ ani mɔgɔ mana masura ɲɔgɔn na ko mɔgɔw ka kasini don an ko minnu yɛrɛ bɛ balo nɔgɔ la olu ta bɛ kɛ cogo jumɛn an n'an balimaw n'an teriw n'an jɛɲɔgɔnw an fara ɲɔgɔn na ka na lajɛ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ fɛn minnu na c'est vrai kasini mais est ce que kasini nafaba b'olu ye an ye bulusi dɔw ɲini ka na an nana ni liquide ye an nana ni gan ye ayiwa an kɔni b'a fɛ ala ka coronavirus ɲuman ban jamana in kɔnɔ ka bana in ta k'a kɛ sogo ye ni bana in banna ninnu bi yan an y'a ye an y'a journaliste caman wele ka na n'a ye an ye Eurotari mɔgɔw wele ka na ka Lions mɔgɔw wele ka na ka Sinagoden mɔgɔw wele ka na ka OMS mɔgɔw wele ka na c'est pour que mɔgɔw ka dɔn ko an balima dɔw bɛ yen olu balo nɔgɔ in na yan mais nɔgɔla balo ka nɔgɔ ka fɛn jɛlen sɔrɔ a ka fisa mɔgɔ dɔ jɛlen don a bɛ balo nɔgɔ la bamanankan don mɔgɔ dɔ bɛ balo nɔgɔ la ka nɔgɔ la baara ka nafolo sɔrɔ mais a ka nafolo jɛlen don mɔgɔ dɔ bɛ ko dɔ kɛ a bɛ fɛn min sɔrɔ o de fɛn nɔgɔlen ye ninnu bɛ wari minnu sɔrɔ wari jɛlen de don barika b'a la ninnu dɔw denw bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye parce que u bɛ wari minnu don a la wari jɛlen don o kuma an b'a la deli ala ka bana ta ka bɔ yan an kɔni hakilina in nana na parce que an y'a ye k'a fɔ banako bɛ sen na journaliste sɔrɔsiw sugukɔnɔmɔgɔ an ye baara daminɛ sugukɔnɔnaw la ka sensibilisation kɛ mɔgɔw yɛrɛ ka dɔn fɔlɔ ko bana bɛ yen n'i y'a ye i b'a fɔ ko i bɛ ko kunbɛn i k'a dɔn ayiwa an b'olu baaraw kɛ sugukɔnɔna la an ka association tɔgɔ la. diɲɛ seleke naani Nations Unies tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma n'o ye Organisation mondiale de la santé bakuruba la OMS a ka bolofara min bɛ an ka jamana kɔnɔna na a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ nin lajɛrɛ kɛnɛ kan jango k'a ka nisɔndiya yira nin waleya kɛbagaw la. Ne ka ye yan sɔgɔmada in na an invitera de association dɔ fɛ ko an ka na k'u fɛ ka donation dɔ kɛ bi ɲamanbɔnna ninnu ye an yɛrɛ nana an ye min ye an ɲɛna que ça soit wotorobolila ninnu minnu bɛna ɲaman bɔ muso minnu bɛ yan minnu bɛ ɲaman sɛgɛsɛgɛ an y'a ye gan t'u bolo kasini t'u bolo foyi de t'u bolo donc vraiment couche min de don u exposelen de don fo k'a dama tɛmɛ donc n'an ye partenaire dɔ sɔrɔ min b'a fara an kan parce que mɔgɔ kelen tɛ se nin kɛlɛ in na ministère de la santé kelen tɛ se gouvernement kelen tɛ se fo association ni mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ de ka fara kan. N'an ye mɔgɔ sɔrɔ volontaire min bɛna an dɛmɛ nin baara in na an tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ fo k'a fo ka accompagner a ka initiative la. Mɔgɔba caman yera lajɛrɛ in kɔnɔ minnu bɛ tali kɛ jɛkulu ɲɛmaw baɲumankɛ tɔn ɲɛmaw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman minnu bɛɛ lajɛlen u ka nisɔndiya yira ni ka wale in sɛbɛkɔrɔ fo k'a tari baw u ka fɔla a ɲɛsinnen don maa minnu ma dɛsɛbagatɔw ni fantanw don walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ coronavirus bana kunbɛnni ma an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ ɲama nin kɔnɔ yan an b'a musaka ɲini na. Kana an ma musaka ɲini na ayiwa dɛsɛ kuma bɛɛ tɛ nka se kuma bɛɛ tɛ bari n'i bira dɛsɛ la burunu min senkɔrɔ fangaba t'u rɔ e k'i yɛrɛ kɛ jɛlen ka da adamaden kan na k'a fɔ ko baloba tana baloba bɛɛ na fanga ka dɔgɔ cɛkɔrɔba kɔni dɛsɛra kɔni ko cɛkɔrɔba kɔni dɛsɛra an kɔni bɛ duguba in na i k'i débrouiller don bɛ mankan
ate ko mogo mago tana mogo bana fanga de kadugo ne ka duwo be nyemo ye de ma mena do tengana ni ajaranye ajara ala ka begera jige do ala ajara ala ka do fara ka dane yaka aka tlenia de noyeni na ka da abiskan ge ko remi masamo aka dane ala noyi habi ala ka do fara tlenia yaka faso dilali dila ko nyuma mogo ba dilali ko nyuma fe ne ka duwo ba beye che ma fara muso maka fo fe me faso dilali fe ne ka duwo ba beye ka ayiraula ka foko association pour la promotion de la santé de l'éducation et de la culture Bakrubala APSEC ablara senga Mali jamana kono samba flani tan watu wa ahakli bala ki I janto ni mako folona no e desebagatɔ ye wasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ bana cɛjugu in kɛlɛli an ka jamana kɔnɔna wa u ye baarabaw caman kɛ Mali jamana kɔnɔ min dɔw bi tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ balo du olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen kanu fɛ coronavirus kɛlɛli hukumu kɔnɔna na. I n'a fɔ diɲɛ silamɛ jamanatɔw ka bɛn ni jumadon avril kalo tile 24 ye Mali silamɛw ye sunkalo ninnu dun an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛya jɔsen 4nan baara de ye sun ye sunkalo in a da donna an ka jamana kɔnɔ Mali jamana kɔnɔdenw fɛ a da don ni cogoya bɛ lahalaya jumɛn na jango bana in yɛrɛ ni o ye coronavirus bana ye sunkalo daminɛna ka bana min to sen na ɲiningali caman olu de kɛra Alhamidu Badini ani Samba Tarawele fɛ u ka ɲiningali galamani na jaabi bi sɔrɔ ɲiningali minnu na an ka jɛ an k'o lamɛn. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم صيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ni de ala ka yamaruya kan ye ka ɲɛsin muminu ma sunkalo kun kan alikuranɛ sanuman kɔnɔ sunkalo mun ni silamaya jɔsen 4nan de do ɲinɛnta a don fɔlɔ bɛnna juma ma n'o fana ye donba ye silamaya tariku kɔnɔ kalo kelen kuntagala Mali jamana fan bɛɛ alisilamɛw kɛlen do ka wulikajɔw boloda walasa diinɛ jɔsen 4nan baaraw bɛ se timɛw fɛ a ɲɛ mɔ. N b'a fɔ faamaw y'a kɛ tan k'a kɛ tan i b'a sɔrɔ defo caman b'an yɛrɛ la. Ne ye min f'i ye sisan ko commerçant partenariat b'u ni gouvernement cɛ na o ye facilité k'olu ye taxe ninnu kama pour que jamanadenw ka fɛn sɔrɔ nɔgɔya la ni mɔgɔ wɛrɛw bɔra kɔfɛ ka taa o fɛnw kelenw ta ka tila ka n'o d'an ma gɛlɛya la n'a dɔn kɔni o tɛ ala ko ye bilen o ye yɛrɛ ko de ye an b'a ɲini faamaw fɛ hali n'u bɛ se ka brigade dɔw bila sugu la ka prix contrôler n tɛ a ko ma nɔgɔ dɛ. ko k'a bɛɛ faamaw ye a bɛɛ faamaw ye parce que caman b'an yɛrɛ la sunkalo mana se dɔrɔn mɔgɔw caman bɛ taa fɛnw ta yɔrɔw ɲɛfɛ ka na stocké ka bila ko ni sunkalo sera ko an bɛ wari sɔrɔ a la bon yɔrɔ o tɛ faamaw ye bilen. ɲinɛ sunkalo bɛ kan ka kɛ waati la mun bɛ gɛlɛya caman ko fɔ ka sanga ni coronavirus bana ye n'o de kɛra sababu ye ka lafu nati nafasɔrɔ sira caman na ni jamanaden fanba bɛ o gɛlɛya kɔnɔ bawo ni ko sunkalo i ko musaka bɔ. an bɛ ala fo ka ala tanu n'a ka kira. ɲinan sunkalo in a bɛnna vendredi don nin bɛ ala ka latigɛ de ani ɲinan a bɛnna ni bana mun bɛ an tɛ bana mun si dɔn n'o ye coronavirus ye donc o la an bɛ ɲini ala fɛ bana in a ye mɔgɔ mun minɛ ala ka nɔgɔya minnu fana fatɔ ala ka u dayɔrɔ sumaya an bɛ ala deli bana in a kana mɔgɔ minɛ a ka se ka a jɔ cogo min na o kɔnɔna na c'est-à-dire an ka jamana ye mesure fɛn fɛn fɔ waleya fɛn fɛn fɔ pour que bana in a kana an minɛ hali n'a minɛna a bɛ se furakɛli la donc n'an y'o walew n'an y'o bate a ka ɲi. fɛn min kɔni ye société civile ma ɲɛmaw ye n'o bɛ faso jamako fɔ o kɛlen do ka wulikajɔbaw boloda cogo min jamana faamaw bɛ se don jamanadenw jigi kɔrɔ ni waati gɛlɛn in na kɛrɛnkɛrɛnya ma dantigɛli mun kɛra jamana ɲɛma fɛ n'o bɛ dɛmɛ ko fɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma o baaraw ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ bawo an bɛ waati min ko san jamanaden fanba bɛ gɛlɛya kɔnɔ. an société civile an ye réunion kɛ parce que président de la république yɛrɛ y'an tɔgɔ fɔ a ka discours kɔnɔ ko société civile bɛ suivi kɛ donc an ye réunion kɛ a ko la an bɛna suivi kɛ 500 milliards ni bɛ se ka dépenser cogoya min na ala ko a kan ka mɔgɔ minnu ma nafa a k'u ma nafa. mɔgɔw kana ta 500 milliards nin kɛ jago ko ye villa coronavirus ni mobile coronavirus ni furu coronavirus a kana sɔrɔ ni wari nin na an ye réunion kɛ prix min fana fɔra k'a fɔ ko ni firi nin de bɛ kɛ an ye commission min sigi 5 ans an b'an jija k'a dɔn k'a fɔ ko ni ala sɔnna o prix de o de bɛ latigɛ a sabanan ye fɛn min ye 100 milliards min dira k'a fɔ k'a di mɔgɔ mun dɛsɛbagatɔ
an b'o fana calcul kɛ an b'o fana suivi kɛ alors ko a kan ka taa mɔgɔ minnu fɛ a ka taa u fɛ yen a man ca an minnu ye diaspora ye jamana caman y'u diaspora dɛmɛ n bɛ Sénégal ta fɔ Sénégal ye 12 milliards de bila ministre des affaires étrangères ma pour que a y'a lawa a ka diaspora ma parce que diaspora bɛ baara de kɛ ka wari lana Mali an bɛ 20% kan ka budget de lana 1000 milliards wa kelen san o san donc ni tɛ se ka baara kɛ i bɛ se ka wari lana cogo di donc an b'a fɛ ka fɛn min ɲini gouvernement bolo 500 milliards o ka ca mais o ye 12 ou 20 milliards bɔ nin na ka bila ka taa ka diaspora ma dɛmɛ n'a ye. Dɔgɔkun naani kuntagala kɔnɔ alisilamɛw n'u yɛrɛ kumaniya fɛn dɔw ma i n'a fɔ ka dumuni kɛ ni k'i min ka taa fajiri waati ni ka taa bila tile bin na an bɛ jɛ ka dugawu kɛ sunkalo kalo timɛ ko ɲuman ala k'o nɔgɔya bɛɛ ye. Amina rabi alhamidu badini ala k'u dugawu minɛ sisan an ka jɛ ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ka dantigɛli lamɛn sunkalo kun kan alhamidu badini ani a ka jata la Samba Traoré an n'olu bɛ to ɲɔgɔn bolo hali bi. Hinɛ kalo o de ye sunkalo ye yafa kalo o ye sunkalo ye alijinɛ sɔrɔ yɛrɛ kalo o de ye sunkalo ye parce que ala b'i kanto suratu bakara kɔnɔ ya ayyuhal lezina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal lezina min qablikum la'allakum tattaquna ko ale ala ye sunkalo di anw silamɛw ma k'a kɛ wajibi an kan k'a kɛ farida ye an kan e mɔgɔ mɔgɔ dalen don ala la i damɛ ala kira la ni kelima b'i da n'o ye ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama n'i ye silamɛ sun ye wajibi ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan silamɛ cɛw musow a denmisɛnninw ni balikora ka ba sun ye wajibi ye i bɛɛ kan fɔ n'a kɛra mɔgɔ damadɔ o ye i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen n'a man kɛnɛ ala ye sun yafa ka bɔ o ma bana min ni bana in n'a bɛ se ka ban sunkalo de y'a sɔrɔ bana in b'i la ni sunkalo tɛmɛna tile hakɛ minnu n'o tɛmɛna walima kalo kelen yɛrɛ bɛɛ i ma se k'a sun ni ala nana lafiya di i bɛ sɔrɔ ka sun ni sara nka ni ala y'a yira ani mɔgɔ min bɛ yen fana i bɛ taama sen kan parce que an y'a fɔ ye n ko sunkalo ye hinɛ kalo ye yafa kalo don makari kalo don donc mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ voyage sira kan sun bɛnnen don ka bɔ i kan nka tile hakɛ min n'i y'o kɛ voyage la ni sunkalo tɛmɛna i b'o sara ani an balaka minnu bɛ yen ni ala kɛmɛ ka fɛn k'olu ka wajibi ye n'o y'u ka laada ye dɔw ko hayida dɔw ko rɛgili ni o nana an balimamuso min na o tile hakɛ i b'o to yen o t'o bɛnnen ye ka bɔ i kan dɛ mais ni sunkalo tɛmɛna i b'o sara donc o la sun hinɛ kalo don yafa kalo don makari kalo don. Alhamdulillahi rabbil alamin jɔyɔrɔ min bɛ sunkalo la yan'an ka se o ma an bɛ Sherifula TV lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'u ye ka dugawu kɛ aw yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fa an'an karamɔgɔ a Sheikh Sherif Osman Madani Haidara ka fo ka segin ka fo ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini an fɛ sunkalo ale ye silamɛya jɔsen 4 de samantiyaba b'a la darajaba b'a la sabu ka d'a kan alikuranɛ min n'an b'a la k'o kalan o jiginna sunkalo tile 27 su n'an b'a fɔ ma ko lailatul qadri a jiginna jɔnni kan a jiginna alakira muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam donc sunkalo ye ala ka kaloba ye ala ka kalo lahɔrɔmalen don kalo 11 fɛn fɛn n'o tɛmɛna ko kɛra o kɔnɔna la sunkaloba in kelen de b'o jurumu bɛɛ lajɛlen kamari tu se ka bɔ yen nɔ sabu ka da kan sunkalo a samantɛ tɛ se ka bɔ ka ban yafa kalo don hinɛ kalo don makari kalo don mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn kɛ ka kɔrɔ ɲumanya la i kan ka bɛɛ de double a b'o cogoya la fana i bɛ fɛ ala ka fɛn o fɛn kɛ i ye i yɛrɛ ye jinɛtigɛ kɔnɔna na o k'i mɔgɔ ɲɔgɔn ye n'i b'a fɛ ala ka hinɛ i la hinɛ mɔgɔw la an bɛ ala ka hinɛ kalo la n'i bɛ fɛ ala ka yafa i ma yafa mɔgɔw ma ko mana garanti ni mɔgɔw cɛ cogo o cogo ni mɔgɔw kumana ala ni sunkaloba yɛrɛ bonya yafa mɔgɔw ma n'o kɛra dɔrɔn ala yɛrɛ b'i mako to wa mɔgɔ tɛ yafa mɔgɔw ma ala yɛrɛ tɛ yafa o tigilamɔgɔ ma lasiyama an filɛ nin kaloba min na hinɛ kalo do yafa kalo do cɛsiri kalo do tubi kalo do ala de ye yafa masa ye kan ka yafa ɲini ale fɛ k'a bɛ yafa an ma bɛɛ lajɛlen ye jurumuntɔ ye fo ni ala yɛrɛ hinɛna maa min na donc an bɛ ala ka kaloba min na n'o ye sunkalo ye a fisamantiya ka bon an ka n'a salaya kɔnɔna la an bɛ se ka alikuranɛ min kalan an k'o kalan an bɛ se ka nafila mun seli an k'o kɛ an bɛ se ka zikiri min kɛ an k'o kɛ an bɛ fɛn fɛn ɲini ni hɛrɛ la a ɲini wagati de ye nin ye ma ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ka tila ka dugawu fana kɛ ka tanga ɲini ala fɛ bana min n'o bɛ fini fana na diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ni o ye coronavirus ye bana in fura a bɛ ala bolo ala k'a nɔgɔya ala y'a an tester
aka testeli ti kwana amba ina fa ka hinana aka yafama bana in ka tunu hal mo kana tunu cigo do ala o sebe alai diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la an bɛ an kunda ameriki jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la new york ka bɛn ni ɲinini jaabi dɔ bɔlen u fɛ yen nɔ min jaabi bɔra ka bɛn ni alamisadon ye marabolo ɲɛma andre cuomo fɛ a bɛ taa se maa 13 kɔri 6 la kɛmɛ sara la bana sɛgɛsɛgɛli kɛra minnu na minnu ni olu kun bɔtɔ don magasin dafɛ a taara ye u la k'a fɔ coronavirus banabaatɔw don new york dugu kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ banabaatɔ hakɛ u bɛ ka kɔrɔta ka taa fɛ fatumata yaya kane ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye faamuya bɛ sɔrɔ min na New York jamana kɔnɔ an bɛ donni mina iko bi ni ye New York ka denw sigi duuru i bɛ taa k'a sɔrɔ maa kelen coronavirus banakisɛ bɛ o farikolo la bakuruba la ni kɛmɛ sara ye 21 kɔri 2 ni jaabi kun fɔlɔw sɔrɔla jamakulu sɛgɛsɛgɛ dɔ senfɛ min ni o maa hakɛ bɛ taa maa 3,000 bɔɲɔgɔnko la nin kibaruya in bɔra ka bin ka bɛn ni alamisa ye avril kalo tile 23 New York baba kɔmandan fɛ ni o ye gouverneur ye ni ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen min ni tɔmi sigilen don a kan an bɛ don mina iko mi bi New York ni jamana do ni a maa sigibaa bɛ taa maa 20,000 bɔɲɔgɔnko la wa jamana do fana min ni coronavirus bana ye dadigi kɛ yen na ni sɛgɛsɛgɛli balalen yɛrɛ hakilina ti dɔwɛrɛ ye o de ye cogo min na hali bi fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ dankakari coronavirus banakisɛ la New York jamana kɔnɔ ni coronavirus banabaatɔw ɲinini ye ka bɔ kɛnɛmanw cɛ la ni jamakulu min ni a yera a maa dɔw la New York kɔnɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw balila ka kɛ de tumana min na u bɛna bɔ u ka feerekɛyɔrɔw la wagati min na coronavirus bɛ ka dankari kɛ New York kɔnɔ sɔkɔnɔ toliw wagatiw la ninnu de kɛra maaw ye minnu ni olu kun bɛ bɔ ka taa dayirimɛ ɲini na New York baba kɔmandan ka fɔla ni o ye gouverneur ye n'i ye maa sɛgɛsɛgɛlen ninnu ta kɛmɛ sara la maa 13 kɔri 6 sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ko banakisɛ dɔ bɛ farikolo ninnu na n'i ye New York jamana yɛrɛ sigi kɛmɛ sara la coronavirus banakisɛ bɛ maa 21 kɔri 2 bɔɲɔgɔnko la ka taa sɔrɔ marabolo min ni coronavirus banakisɛ tun ye ka dankari yen na kosɛbɛ ni o ye Long Island ye kɛmɛ sara la a kun bɛ maa 16 kɔri 7 de la Long Island ni dadigi tun kɛra yen de la ni ye Long Island yɛrɛ ta k'a lajɛ New York ka den maa caman de yɛrɛ ɲinitɔ tun taara i yɛrɛ sɔrɔ yen coronavirus ɲɛsiran kama New York sɔkɔnɔ toliw kuma ni o ye confinement ye o Long Island kelen in kɔnɔ ye jamana wɛrɛ maaw yɛrɛ ɲinibagatɔ dɔw fana taara u yɛrɛ sɔrɔ yen ni o ye communauté hispanique ye supermarché baarakɛbagaw b'o la ni o magasin ninnu dayɛlɛlen tora sɔkɔnɔtoli wagatiw la ni o ye confinement ye marabolo ninnu fan caman kɛrɛnkɛrɛnnenya na burusi kɔnɔmanfanw coronavirus banakisɛ fanga kun ka dɔgɔ yen kosɛbɛ ni tun ye kɔfɛyanfan ninnu banabagatɔ jateminɛ kɛmɛ sara la a kun bɛ maa 7 kɔri 6 dɔrɔn de la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko New York jamana yɛrɛ kɔnɔ kelen ni kelen cɛ coronavirus banakisɛ ye dankari maa 15 ka ɲɛnamaya la wa banakisɛ in yɛrɛ maa mun na New York o bɛ taa se maa 263 ma o tuma na sɛgɛsɛgɛli mina jɔyɔrɔba ta min b'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na marabolo min ni sɔkɔnɔtoli ka kan an bɛ to ameriki jamana kɔnɔ halibi ameriki gouvernement maa ɲɛma dɔ ye kɔlɔsili jateminɛ ka dantigɛli kɛ ka bɛn ni alamusadon ye ka sanga ni ɲinini dɔ ye min jaabi taara bɔ ko tile ani finteni o jɔdaba bɛ coronavirus fiɲɛ bana in kɛlɛli la bari sabula ka da kan ko tile ni finteni a bɛ kɛ sababu ye ka fiɲɛ bana in ka a barika ban ni ka nagasi nka ko in ye tɛ ye cogo kelen na fɔlɔ ɲininikɛlaw fɛ Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli k'an ye coronavirus banakisɛ tile jɔyɔrɔ bɛ a kɛlɛli la wa dɔnnibaabaw bɛ ka hakili jagabɔ kɛ o de kan ka sabu kɛ Donald Trump Ameriki jamana ɲɛmaa y'o laɲini kuma in bɛ ka taa ni ka segi bɛn ma se ka kɛ a ka dɔnnibaaw fɛ k'a fɔ coronavirus banakisɛ tile jɔyɔrɔ ka bon a fali la Donald Trump de n'an bɛ kuma lasegi bi tabaliba sanfɛ ko hakili jagabɔ ka kɛ a ka hali bi a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Amerikikaw fɛ yen maa min bɛ Donald Trump kɛrɛfɛ ka ɲɛsin banakisɛ kow ma o de y'i da se ko ye ma k'a fɔ ɲininikɛlaw n'an bɛ bɔ a ka bi Amerikikaw ka ɲinini kɛ yɔrɔba dɔ la k'a fɔ coronavirus banakisɛ a sa ka di fundeni na ni yɔrɔ sumalen jalen ye o kɔrɔ tile jɔ bɛ fan o fan fɛ k'a fanga bi sɛbɛkɔrɔ lafu fundeni ni tile fɛ a y'o kɔrɔmasuru kɛ min ye taamasiyɛn na jamanaw minnu bɛ diɲɛ worodugu yanfan fɛ ni farafina bɛ o jamanaw la k'a tɛ ka se ka fanga sɔrɔ o jamanaw kɔnɔ ka sabu kɛ nin kuma in ye fundeni kuma ye yen kɔsada in na fana sɛgɛsɛgɛli dɔw fana kun y'a jira k'a fɔ coronavirus banakisɛ a maɲanga ka di sumaya kɔtigɛbali kɔnɔ ka tɛmɛ yɔrɔ
kalama kan nunu ngoni ye jatew ye minnu fɔ mɛ dɔnnibaw fɛ nga dɔnniba bɛɛ bɛn dɛ a ka sababu kɛ dɔw y'a yira k'a fɔ Singapour n'o ye Malaisie duguba ye bebe ina fundeni da de ye yen da ye nga coronavirus bana bɛ ka manyanga ye ko kumana ko minɛ tɛ se ka kɛ kuma mu Faransikaw ka ɲininikɛlaba dɔw y'a jira k'a fɔ coronavirus n'a bɛnakisɛ bɛ wele ko COVID-19 k'a bɛ se k'a ka ɲɛnamaya kɛ fundenima yɔrɔ la Amérique jamana kɔnɔ makalanenbaw ka yɔrɔ min bɛ wele ko Académie nationale kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛya nasiraw ka olu y'u ka sɛgɛsɛgɛli jaabi dɔ bila ka taa di Donald Trump mɔ jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la avril kalo daminɛw na min senfɛ u y'a yira k'a fɔ coronavirus bana fundeni ma na bonya a tɛ se ka maɲanga o de kosɔn Donald Trump ko nin kuma da yɛlɛlen de don bɛɛ kan k'i da don a la ɲininiw ka bonya a ko dafɛ a ko barisabu ka da ka hakili jagabɔ kumaw don a yɛrɛ dɔ mɛn ni togoroko maaya min ye sa ni o ye kuma bɛɛ ka maaw layɛlɛ a y'o dɔ kɛ k'a ka kuma kunjɛ ko don tɛmɛnenw na ne kun ko a baara ta coronavirus banakisɛ n'o ye COVID-19 ye an don dɔ filɛ nin ye fundeniko min na nin ye a bɛ sɔn ka taa n'a yɛrɛ ye o ko nka kabi n'a fɔ ne ka o kuma in o dakuruɲɛ kelen ma diya maa caman ye dɔw yɛrɛ tun bɛ ɲini ka jigin n'a kuma fɔ dɔ yɛrɛ n'u ma jigin n'a yɛrɛ kɔni ani Musa Fɔnba bi to ɲɔgɔn bolo hali bi diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniya tɔ minnu bɛ yen a bɛ n'o lase an ma Kanadakaw fɛ coronavirus bana kɛlɛli la jateminɛw bɔ mɛ a ka k'a fɔ ɲinɛngɛn bɛ maa kɔ maa min si ye yɔrɔ jan sɔrɔ ɲɛnatigɛw minnu bɛ Kanadakaw fɛ ni olu bilama kɛ mɛ ka bisimila minɛ lasago yɔrɔw la ko maison de repos i kɛlen kɔfɛ k'i ka maaya bɛɛ lajɛlen kɛ baara la n'i taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko kɔrɔ bina ka simɔ k'i yɛrɛ ladon jogo bɛ kɛ kɔnɔ wango ye mɔɔw bolo bɛɛ o kɛra i somɔw ye sa o kɛra maa wɛrɛ ye yɔrɔ dɔ de labɛn bɛ kɛnyɛrɛ ye binakun tigilamɔw fɛ i bɛ se ka taa bisimila minɛ min kɔnɔ k'i ka maaya tɔni kɛ ye o wari bɛ sara olu ye u bɛ maaw ɲini ka bila i ka bolo ka kɛnɛya tigilamɔw olu k'u janto i ka kɛnɛya la i ka da dumuni ko i bɛ so min kɔnɔ ɲɛgɛn ni dayɔrɔ kana jɛɲɛ ɲɔgɔn na ka sabu kɛ i si birindin bɛ muɲukumanyakama nɔgɔ i mɔ bilen o bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn a kɔnɔ nazarala ɲɛnatigɛ caman bɛ taa bisimila minɛ yen de ka sabu kɛ u n'u somɔw tɛ se ɲɛ sigiyɔrɔ bilen u kɛn bɛ doni gurinba ye u somɔw bolo Kanadakaw fɛ coronavirus bana n'a jira mɛ k'a fɔ a ka jugu ɲɛnatigɛw de mɔ jatew n'an bɛ bɔ a ka kɛnɛya tigilama dɔ fɛ ka fɔ maa o maa ɲɛnatigɛla ni sera lapitaniso la dɔgɔkun dɛmɛnen ninnu kɔnɔ coronavirus bana min dɛsɛ ka se lapitaniso la dɛ kɔngɔ muɲuko jugu ani mina muɲuko jugu so kɔnɔ ka sabu kɛ maa minnu kan k'u janto ɲɛnatigɛ la so ninnu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ ta o kumana maakɔrɔ ninnu de bɛ to u sigila kɔnɔ kɔngɔ ni mina jugu la fo ka taa saya si u mɔ walekɛlɛ a dɔw sɛbɛkɔrɔ lafulen de bɛ se u mɔ Kanadakaw ka minisiri ɲɛma Justin Trudeau ka bɛn ni avril kalo tile 23 tɛmɛnen ye a y'a yira k'a fɔ o ɲɛnatigɛ ninnu lasago bɛ sow minnu kɔnɔ ni u k'a ma ko maison de repos ni u ladonbaw minnu kun b'u ladon sara la u kɛn bɛ k'u ye k'u to yen k'u yɛrɛ ɲini ko Kanada surasiya nata dɛmɛ don ɲɛnatigɛ ninnu mɔ u lasago yɔrɔw la ko nka ko fɔ a ka sidɔn k'a fɔ nin tɛ surasiya ka baarakɛta ye tiɲɛ don ni gwɛlɛya kɔni nana jamana kɔnɔ bolo mɔnɔ bi bɔ minnu nɔfɛ o ye surasiw ye nka k'a fɔ ko kuma jan kɔnɔ surasiw ka baarakɛta dɔ bɛna kɛ maakɔrɔw ladonni ye Kanada ko kandɛrɔ a ye laseli in kɛ a yɛrɛ jabala la Otawakaw fɛ yen Farafinna tile bɛ yanfa jamana 15 ni u ka tɔ bɛ wele ko Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO u ka ɲɔgɔnkunbɛ dɔ kɛra kɔsada in na a jamana 15 ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ nka lajɛ in kɛra jabarani de la u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ a man kan bilen ka sanga ni kow yɛrɛ n'u cogoya ye coronavirus bana a man kan mɔgɔw k'u cɛcɛ ɲɔgɔn na bilen da sera fɛn minnu mɔ jamana 15 ɲɛmaw fɛ o ye ka kan kelen fɔ coronavirus bana kɛlɛli la u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o fɔ ka wele da ka ɲɛsin farafinna tile bɛ yanfa jamana 15 ninnu warisobaw minnu b'u kɔnɔ u ka dɛmɛ ɲɛsin cakɛda misɛnninw mɔ a jamanaw kɔnɔ ani minnu da ye gɛnka sɔrɔ ye bolola baarakɛlaw san 2019 décembre kalo tɛmɛnen de CEDEAO ka lajɛ laban kun kɛra Nigeria duguba la Abuja n'o y'a jabala ye nka lajɛ in kun ma kunjɛ ala hɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔla farafinna jamana ɲɛmaa 15 y'u ɲi gasaki ɲɔgɔn ye ka kɛ i n'a fɔ diya da don ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛya dɔw kun bɛ yen Nigeria jamana min ni o bɛ CEDEAO yɛrɛ jabala bisimila o Nigeria jamana kɛmɛ k'a ka danjɛw suwa ani jamana tɔw cɛ ko minɛn tɛ don minɛn tɛ bɔ o digilen kun don jamana caman na minnu ɲɛmaw kun bɛ kɛnɛ k'a don wari siya kelen dunni fɛnɛ kun kan kuma na jamana bɛ jamana na o fɛnɛ tɔɔrɔlen kun don k'a sabu kɛ a nan bɛ jira ko wari kura dɔ natɔ don farafinna jamanaw kɔnɔ tile bi yanfan fɛ ko ECO
min bɛ ka sɛbɛkɔrɔ lapasa Konowari-kaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara fɛ o fɛnɛ bɛn kun tɛ jamana ɲɛma dɔw fɛnɛ mɔ sabanan kun ye Guinée-Bissau kunkanko cɛbɔ filaw minnu sen tɛ bɛɛ ko la kelen bɛ ka jira k'a fɔ a ye sebaya ta ani min bɛ ɲɔgɔn na o ko k'ale ma jɛ n'a ka sebaya ye ko ka segin jate kan jamanaw fɛnɛ tilan kun bɛ olu maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ nka nin sen caman y'a jira k'a fɔ u ka nin lajɛ in bɛ ka kɛ kuma kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ ni buru fiyɛra file bi bila dufarɔ coronavirus bana buru fiyɛlen fɛn caman dabila bɛɛ o kumana jamana 15 b'a fɛ ka jɛ ka kan kelen de fɔ sa coronavirus bana kɛlɛli la ɲɔgɔn fɛ k'a sabu kɛ u sigi b'a kan k'a fɔ coronavirus bana a kɔlɔlɔndan dɛ bana yɛrɛ k'i cɛ ka bɔ yen sɔrɔ siraw minnu bɛ farafina jamanaw kɔnɔ tile bi yan b'a fɛ a caman na lanɔgɔ ba ɲumankɛlakaw minnu ye dɛmɛ kɛbaw ye olu kɛmɛ k'u ka daw tugu u dala ye ko kɔnfinimaw ti bɔ n'olu tora datugunfɛn ye u dala ye nafolo tɛna lasɔrɔ ka bɔ u fa fɛ o kumana farafina tile bi yan b'a jamanaw kan ka dɔnse mɛn da ka se k'o bari o hakili jagabɔw n'o jateminɛw bɛ ka kɛ CEDEAO yɛrɛ a sigi ni bi cɛ senga san 40 ani san 5 o sɔrɔli o tɔ ye kalo 1 ani tile damadɔ o bangeni ɲaɲaniw bɛna sigi senga nin sen k'a sɔrɔ CEDEAO ma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka kan kelen fɔ u bɛɛ bɛ hakilina kelen na coronavirus bana kɛlɛli La Guinée-Bissau jamana ɲɛma dɔn bɛ sa décembre kalo tile 29 san 2019 jamana kundigisigi kalata taku filanan kɛra a tun bɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ Umaru Sisoko Ambalu ani fanga ɲinindɔ min ni wasaden caman bɛɛ bolo Guinée-Bissau ni kabini yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛra fɛ ale de bɛ ka jamana mara Parti africain pour l'indépendance de la Guinée du Cap-Vert PAIGC o ɲɛma Domingo Simões Pereira wa Guinée-Bissau yɛrɛ kɔsa in na mankan o mankan kɛra politiki binaku ka Domingo Simões Pereira in sen kun bɛ o la ka sabu kɛ u ka fanga ɲinindɔ PAIGC maa filaw minnu bɔra kɔnɔ ka kɛ jamana ɲɛma ye José Mario Vaz a n'ale Domingo Simões Pereira minisiri ɲɛma u ma se ka bɛn kabini u ma bɛn n'a ma ɲa k'a fɔ fanga ɲinindɔ PAIGC ɲɛma bɛ ale Domingo Simões Pereira bolo u fana y'a kɛ jamana ɲɛma José Mario Vaz fana tɛ lafiya a ka fanga kɔnɔ bilen hali n'an dɔ kun don a ma na ni minisiri ɲɛma min ye wasaden fanba ye PAIGC ye Domingo Simões Pereira ka mɔɔw b'a jira k'a fɔ u ma jɛ ni nin minisiri ɲɛma in ye fɔ ka na se wasadensigi mɔ sa hali ni maa min jiralen filɛ nin ye k'a kɛra jamana ɲɛma ye CEDEAO fɛ ni CEDEAO kɛmɛ ka lakodɔn bi Umaru Sisoko Ambalu a yɛrɛ kun ye PAIGC tɔnden ye a yɛrɛ kɛra minisiri ye a gwɛlɛya kumaw la CEDEAO de n'an bɛ a jira k'a fɔ olu bɛ Umaru Sisoko Ambalu dɔn jamana ɲɛma ye Guinée-Bissau jamana kɔnɔ ka sabu kɛ kalata jaabi y'a yira k'a fɔ kɛmɛ sarala 53 ni ngɔri 55 de ye kalata a ye ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn na Domingo Simões Pereira o ka sɔrɔlen m'o bɔ kalatalaw la gwɛlɛyaba kun bɛ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale ni jamana sanfɛ kiiribulonba cɛ n'o ye cour suprême ye ka sabu kɛ o kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ Domingo Simões Pereira y'a yira ko namara kɛra ko hali ni ale m'a fɔ ko namara in ye tiɲɛ ye kalata labɛnni jɛkulu ka jaabi ninnu sɛbɛkɔrɔ tɛndɛ kabini o kɛra gwɛlɛya donna nin fanga bonda fila cɛ o yɔrɔ bɛɛ Umaru Sisoko Ambalu y'u t'u la ka se ka minisiri ɲɛma min kun bɛ yanni kalata ka kɛ Aristide Gomes o fɛnɛ PAIGC maa ye a y'o gwalon ka bɔ yen ni ka na ni a ɲɛnama ye maa min farala ka kalata senfɛ ka sabu kɛ o nana jɔyɔrɔ sabanan na ko Nuno Gomes Nabiam a y'o kɛ minisiri ɲɛma ye o gwɛlɛya kuma se ka ban nka CEDEAO kɛ ko min ye nin ye sa a ka ɲɔgɔnkunbɛn senfɛ min kɛra jabaranin na jamana 15 ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko Umaru Sisoko Ambalu de bɛ lakodɔn olu fɛ jamana ɲɛma ye o ye fini Kane da ka labila Umaru Sisoko Ambalu ye a ɲini b'a fɛ CEDEAO ka fɔ la yanni bɛ kalo tile 22 cɛ a ka minisiri ɲɛma kura ni gouvernement kura sigi sen kan ka sabu kɛ Guinée-Bissau jamana sariya sunba kɛn bɛ k'o de fɔ wa n'a bɛ minisiri ɲɛma fɛnɛ sigi a ka jateminɛ kɛ sebaya bɛɛ fanga ɲinindɔ min bolo kɔsa in na wasadensigi kalata kɛlen o tɛ fanga ɲinindɔn wɛrɛ ye PAIGC kelen in de don min ɲɛma ban bɛ Umaru Sisoko Ambalu ka sebaya sɔrɔli ma bi kɔni wa CEDEAO y'a ɲini Umaru Sisoko Ambalu fɛnɛ fɛ a sigilen kɔfɛ a ka cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la ka sabu kɛ olu yɛrɛw ka fɔ la n'i ye gwɛlɛya o gwɛlɛya ye politiki binaku ka Guinée-Bissau jamana kɔnɔ jamana sariya sunba n'a fiɲɛ camanba de kɛn bɛ k'a sababuya Février kalo tile 22 jamana kundigisigi kalata min kɛra Togo jamana kɔnɔ maa min kɛn kun bɛ k'i kwada jamana ɲɛma fɔrɔ ɲɛsingbe kɔ a la fanga sinamatɔ ɲɛma do ko Gabriel Agboyome Kojo a binnen kɔ jamana kundigisigi kalataw la a kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ma jɛn n'a ka binni ye wasaden kun do wasabulon kɔnɔ nka jamana ɲɛma ye a ɲini wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔ n'a ma ɲɛ ko maa fanba y'a ka wasadenw ye u ka sutura berefini ta ka bɔ maa in kan n'o ye Gabriel Agboyome Kojo ye jango a bɛ se ka minɛ ja n'a kɛra porokutofɛn ye ka sariya sɔsɔ o kɛra ka bɛn ni mars kalo camancɛ tɛmɛnen ye bebe in na Gabriel Agboyome Kojo a bɛ kaso la
nin y'a su sabanan de ye wa jamana tɔgɔla kiri ɲɛma n'o ye procureur ye a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna a nɔfɛma dɔw fɛnɛ bɛ yen olu dalakanw lamɛnna lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ i n'a fɔ seerew Fulbert Sassou Atiso ani musolaka dɔ ko Brigitte Kafuyi Adjamagbo Johnson ko nka ko juma avril kalo tile 24 u kan ka segi ka taa lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ u ye fɛn minnu fɔ ka t'u tɛgɛnɔ bila la ka f'u y'a fɔ bibi in na wele bɛ ka da ka bɔ fan caman fɛ ko maɲi ka bila n'o ye Gabriel Agboyome Kojo ye k'a ni minɛni man kan kerecɛnya bolofara filaw minnu bɛ Togo katoliki ani évangélique olu kɛmɛ ka wuli k'u jɔ k'u bɛ surunani don kɛ k'a sabu kɛ nin gwɛlɛya ye politiki bina k'u gwɛlɛya de ye jamana kɔnɔ nka jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka ye n'o yela ye olu kanbɛ de ko sariya bɛ se a da la k'a fɔ ko maaden bɛna sɔrɔ min mini bana mini sariya ni kɛli cɛ ko surunani don ko dan b'a yɛrɛ ye k'o kandɛrɔ k'a tun bɛ yogoroya kan fɔ minnu na ko n'a kun da n'o mɔ k'a ma jamana sariya sɔsɔ ko se kun di k'a mɔ k'a minɛ ko nka ko n'i y'o yogoro k'a dabila ka don jamana sariya sɔsɔli la bɛɛ k'i ni minɛni ka kan ko fɛn tɛ se k'o bali. Cameroun ma ɲɛmɔgɔw kungɛlen k'u cɛ a la k'a fɔ Cameroun ni Zurasiya a ka fali minnu kɛra kɔsada in na maa nana masumaniw ma bonɛ u ni na février kalo tile 14 tɛmɛnen jamana gaɲaka yanfan fɛ ka digi a tilebi yanfan fɛ jamana ɲɛmaa Paul Biya sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔfɛ a nan bɛ jɔn gwala jɔla k'a fɔ kɛlɛbolo min kɛ kun bɛ ka kɛlɛ in bi k'u jakira mana kɛlɛbolo ɲɛmaa ni o ye Ɲangono Zeye Paul Biya y'a yira k'a fɔ a bɛ ɲɛngi k'a sabu kɛ ale kun tɛ kɛnɛ ka don min na fali cɛjugu ye min ɲɛsin ma nana masumaniw mɔ maaw kɛlɛtɔ minnu ka mɛn k'u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Cameroun jamana na Anglɛkan fɔma yɔrɔ ma murutilenw ko nin n'a ɲɔgɔnna kɛlɛ nafama n'a fɔra ko kɛlɛbolo ɲɛmaa yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan k'o de nana ni nin vili cɛjugu in ye ko kumana k'a ni ɲangini ka kan surasi ɲɛmaa 17 wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ bɛ ɲangi k'a sabu kɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ u kɛlen ka maaw nana masumanen fa walasa seereyaw bɛɛ lajɛlen ka datugu sira si kana taa bɔ u ka k'u minɛ k'a fɔ u nɔ bɛ ko la u ye tabila ma nana masumaninw ka so la denmisɛnninw ni maakɔrɔw k'u bɛɛ lajɛlen jeni Paul Biya y'a yira k'a fɔ maa minnu fara u su bɛna wɔgɔbɛ ka laban ka janaja kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn u ye bonya ni karama kɔnɔ nafolo min kan ka jɔ u ka denbaya ye o nafolo fɛnɛ na jɔ u ye ko in bɛ kɛ don min diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ma ɲɛmaa min bɛ Cameroun jamana kɔnɔ ni o ye James Nunani ye o kun y'a jira k'a fɔ maa 20 ani maa 2 de bɔnɛna a nin na maa nana masumaniw ani den danu nka Cameroun ni Zurasiya kun ye ko ngalontigiya Paul Biya jamana ɲɛmaa sɛgɛsɛgɛliw selen u da la a yɛrɛ nan bɛ jɔn wala jɔ la k'a fɔ jɔn wala ko in kɛra. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni waati in ye a ye da la k'a fɔ covid-19 fiɲɛbana in bɛ yen nɔ k'i yɛrɛ kisi u bɛ bɔ waleya ɲuman minnu ni olu fɔra ka o taabolo ɲumanw matarafa o bɛ kɛ sababu ye k'i kisi ka mɔgɔ wɛrɛ caman kisi i nɔfɛ ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di an ma aw k'an bɛn